Magazine Jumali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko état-major général des armées kɔni ye communiqué dɔ kɛ finitigilakaw bɛ ka sebaya min sɔrɔ wagati laban ninnu na banbagaci wale mɔgɔw kan. Ka dansigili kɛ nin bakuruba in na an bɛna an da don malien sifinnaka min kɔni sauvé la Afrique du Sud ka sababuya kɛ a ye Asimi tɔgɔ fɔli min kɛ n'o ye Mali jamana ɲɛmaa ye. Komi y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na état-major général des armées ale kɔni bɛ ka kunnafoni di min kɔnɔna la sa a bɛ k'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni ye sebayaba de sɔrɔ banbagaci wale mɔgɔw kan nin wagati laban na. A ka kunnafoni in kɔnɔ a b'a jira k'a fɔ ko kabi san 2022 laban yanfan fo ka na se sisan ma kɔni ko finitigilakaw sela ka mission 62 de kɔni kɛ min kɔnɔna la u ye banbagaci wale mɔgɔ 65 bɔnɛ u ni na ka 42 k'olu minɛ. O sela ka base 22 ci ale ni ka bolifɛn sen 2 n'o ye moto ye ani bolifɛn sen 4 n'o ye mobili ye k'olu fɛnɛ caman de kɔni détruit ani engin explosif 13. K'aw ladɔnniya hali sisan tuguni o kunnafoni in kɔnɔna la ko jamanadenw kɔni sera ka bagan 500 de fana récupérer min kɔni kɔnɔna la misi 320 kɔni o dila Dogofiri autorité locale hali sisan état-major général des armées kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko finitigilakaw bɛ cɛsiri la walasa ka se ka dankarili kɛ bingani walekɛbaga ninnu na n'o ye banbagaci wale mɔgɔw ye walasa ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kisi Mali kɔnɔna na. K'aw ladɔnniya hali sisan kɔkan kunnafoni na min kɔni kɛla araba tɛmɛlen san 2023 kɔnɔna in na ko Alassane Dramane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ale kɔni ye sennabɔli kɛ ka taa Faransi. Sennabɔli min kɔnɔna na ani Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye u ye kumaɲɔgɔnya sɔrɔ Afriki jamanaw bɛ ka min kɛ Faransi la sisan n'o de ye k'u gɛn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tile filanin na Burkina kɔni bɔla k'a fɔ ko Faransi finitigilakaw ka bɔ ale ka jamana kan. O hukumu kɔnɔna la Faransi yɛrɛ ye kunnafoni dɔ di min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko yanni kalo kelen bɔɲanko kɔni cɛ ale ka finitigilakaw bɛ bɔ Burkina dugukolo kan. Jamana ɲɛmaa fila ninnu n'o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ale ni Faransi jamana ɲɛmaa u ka kumaɲɔgɔnyaliw ye tali kɛ o kow de hukumu kɔnɔna la. Min fana kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ baaraɲɔgɔnya ni bɛnkan wale minnu kɔni bɛ Faransi ni Côte d'Ivoire cɛla la. Ka dansigili kɛ bi kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko malien sifinnaka dɔ kɔni kisila Afrique du Sud ka sababuya kɛ a ye Asimi tɔgɔ fɔli min kɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o malien den yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔ a b'a jira k'a fɔ ko bingani wale mɔgɔw kɔni ɲɛsin ale ma san 2022 décembre kalo tile 24 o su de kɔni kɔnɔna la. U nana ale ɲininka a ka kan na ko a bɛ bɔ mini de ale fana y'a jira u la k'a fɔ ko ale ye malien den ye ko Asimi bɛ bɔ yɔrɔ min na n'ale ko awɔ u fana ko ko olu kɔni ka bonya b'a kan nin ye ko nin ye a kisilen ye. Nin yɔrɔ de bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniya la aw kan bɛn magazine Jumali sanfɛ.